Girima ɲini toujours. Oui. Kana bon appétit filɛ jama ka nisɔndiya ni sewa kama. O kama bi an wulila ka se an yɛrɛ ka ɲɛmaa dɔ ma. Journaliste do radio Bɛnkan na. Directeur de publication journal la n'an ko ma ko Mali Zoom Net. Ale o directeur de publication ye. An wulila ka s'a ma, a m'a bila daga girimanda la. A ko ni bon appétit ko de don. Donc a b'an ka bila la su, a b'an ka bila la tile. O ye an yɛrɛ ka ɲɛmaa ye n'o ye Seydou Sila ye. Journaliste radio Bɛnkan, directeur de publication, journal en ligne Mali Zoom Net. Ale de an ka bi maa welelen. Mali Zoom Net. O tɔgɔ ka di dɛ. A bɛna ɲɛfɔli k'an ye. Monsieur Seydou Sila, on dit comment? Di maraka fama ou bien di maraka fantan? An ka fɔ cogo di? Hakilila ko maraka fama o de daga di la. Ka sababu kɛ n ye maraka fama ye. N ka nafolo gulon bɛ sanfɛ sɔɔni a bɛ jigin. Ayiwa dafalen t'a la dɛ. Bon. A fɔ faama o de daga di la. Ayiwa Monsieur Seydou Sila di maraka fama. O yɛrɛ yɛrɛ de don. O yɛrɛ yɛrɛ i ma fili i tɛ jalaki. Kori baasi kɔni t'i la. Alhamdulilayi n bɛ Ala tanu. Du kɔnɔna bɛ di. Baasi tɛ yen. I bisimila i yɛrɛ ka kɛnɛ kan an y'i wele i ye wele jaabi an ye o diyara anw ye kosɛbɛ bari o diyalen don an lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye a ka di ka foli di an lajɛbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bon appétit filɛbagaw b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ n nana kɛnɛ kan a diyara n ye. Ayiwa n'i nana kɛnɛ kan nisɔndiya de bɛ yan k'a b'i kunbɛ yɔrɔ fo ka se studio kɔnɔna ma bonya ni karama n bɛ i n'i ka équipe mɔgɔw n b'aw fo kosɛbɛ a ka baara ɲɛdɔn na. Merci. An lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. O diyara n ye. Merci Monsieur Sila. I n'a fɔ ne den bɔra k'a fɔ cogoya min na i ye journaliste radio Bɛnkan na maintenant journal dɔ b'i bolo en ligne i b'a fɔ ni ko journal en ligne yɛrɛ mɔgɔw bɛ ka ɲininkali k'a la ko mun de don a kɔrɔ ye di et puis voilà a bɛna da don bɛɛ lajɛlen na k'o ɲɛfɔli k'an ye mais san'an ka kuma Mali Zoom kan a ka di ne ye i ka ɲɛfɔli k'an ye déjà i ye journaliste radio Bɛnkan na a bɛ san caman bɔ journaliste yɛrɛ nana na cogo jumɛn na e yɛrɛ bolo i ye parce que souvent mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ i b'a tigi kanu à travers o tigi i bɛ se ka kɛ o baara kɛbaga ye a dun ko bɛ cogo di e yɛrɛ bolo journaliste ya nana cogo di. Journaliste ya nana cogo min n bɛ a sanfɛlanin ta n b'o fɔ a ka jan dɛ a ka jan dɛ ni ko ko n b'a bɛɛ walawala bon appétit waati tɛna an bɔ. C'est vrai. Ne yɛrɛ ka don radio kuma la ka kuma radio so la o fɔlɔfɔlɔ ma kɛ hali Bamakɔ yan o kɛra n taara vacances la 98 1998 n tonton dɔ fɛ yen douanier de don Zegua donc a mitelen tun bɛ yen n taara a fɛ yen n sera yen n ye n ka bagaji bila n ye ɲininkali fɔlɔ min kɛ n ko radio so bɛ yan wa u ko k'a bɛ yen n taara n kumana yen nɔ de n tun bɛ animation kɛ ni muso fɔlɔ min animation kɛ ale de y'a danna ko maraka faama o kɛra 98 a kɛtɔ k'an yira mɔgɔw la auditeurs la a ko maraka faama o de tugura n kɔ fɔ bi n bɔra yen nɔ n nana Bamakɔ dɔrɔn n ye n ka minɛnw ta n ye n bɛnkɛ dɔ bɛ yen ko tonton Yakuba n b'a fɔ Yakuba Dunya n taara ale fɛ yen n ko n ye kalo 3 kɛ degedenya la n ko n b'a fɛ ka don radio baara la ale ye n bila ka taa Liberté la tonton Alimami Sanbori Ture fɛ yen a don a ye n bisimila a ye n bila a ka maaw kɛrɛfɛ n ye san 1 ni dɔɔnin kɛ yen n bɔra yen n ye n kun da radio Bɛnkan kan a donnin kama n tun taara ko n bɛ taa animation de kɛ nka cɛ dɔ tun bɛ yen o tun b'u ka ɲɛmɔgɔ directeur de programme ko Gawusu Samake Gawusu Samake n tonton don n ka foli b'a ye ale de ko n ma i nana animation ko de la nka animation falen don fara an ka journaliste kan a kelen de don o kɛra san 2000 n farala o kan an ye baara daminɛ ale taara k'a to ne bolo ne fana ye kalanden wɛrɛw ta ka fara n kan donc ka to o journalistiya minɛn de kɔnɔ fɔ bi san 18. Bravo wow i b'a dɔn ko baara ɲuman ka di diɲɛ kɔnɔ n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an kana kɛ parce que dɔ b'a la ou bien dɔ ye fɛn dɔ sɔrɔ a la ou bien dɔ dɔnnen don a fɛn na non non f'i ni ka kanu ni ni ye fɛn o fɛn kanu n'i ma percer garijɛgɛ kɔrɔ i taara dɔɔnin dɔɔnin i b'i sago sɔrɔ don nataw la ala ka ɲɛ ka d'an ma i bɔra ka ɲɛfɔli minnu kɛ o diyara anw ye mais je voudrais que sisan an ka dɔ fɔ an yɛrɛ i welekunba yɛrɛ kan bi n'o ye journal en ligne ye journal en ligne Mali Zoom journal en ligne yɛrɛ kɔrɔ ye di dɛ journal en ligne kɔrɔ de ye ko kunnafoni di cakɛbaara bɔlɔlɔ tɛmɛsira fɛ kunnafoni dili cakɛbaara bɔlɔlɔ tɛmɛsira fɛ o y'a bamanankanama ye cakɛbaara o ye ordinateur de ye bamanankan na kunnafoni dili o sanfɛ ka sɔrɔ mɔgɔw ma taa a papier lama san ka sɔrɔ mɔgɔw ma taa a lamɛn u b'a ye u b'a kalan u b'a faamu o de ye journal en ligne ye
o de journal yani ne de ko do a fɔ cogo la tan chaka wala ok o jara anye yow ñafal ke Europe de la journal que français là même tamit Europe de la presse fene que radio ben kana déjà do be ni no ka journal en français que mais fo ki be journal ta ka traduire bamana ngana ala mo chance di be mais ala chance di me ka bamana ngana kadi mo oye en même temps be ka fait min que iba don wa ibe se fene anga foli bi o timna ndianu parce que ne ka question nga tane misra de ma falo parce que ne ka be falo ci ko ne adam na sanen na kla ne de sra be d'accord darane monsieur Sila anya est directeur de publication journal en ligne journal en ligne à initiative nana togodi parce qu'on a vu que c'est avec les réseaux sociaux chaman do la couvre là donc maintenant on veut faire don et ka initiative nana togodi jusqu'à ce que en même niveau na yo soro bi quoi parce que ni ya alaje butelezi kunafoni di aka gelen kunafoni di ka gelen ko sebe ni tasira do be ala bi an ka cɛkɛbara ni bɔlɔlɔ tɛmɛsira fo ka barokɛyɔrɔ sanfɛ n'an ko ma Facebook Facebook bi bɛɛ y'i yɛrɛ kɛ journaliste ye bɛɛ y'i yɛrɛ kɛ animateur ye alors que sariyaw de b'a la ne arajo baara de kalan n b'o de kɛ n bɛ kunnafoni di tubabukan na n b'a di bamanankan na n nana sigi ka miiri Facebook b'a fɛ ka tiɲɛni don jamana kɔnɔ parce que bɛɛ kɛlen don k'a kɛ hakilina fɔ hakilina fɔ o dun ni journaliste tɛ kelen ye journaliste ko ka maaw kunnafoni k'u lafaamu a dɔ la ka maaw ladamu o bɛ se ka kɛ denmisɛnnin minnu filila u tasira la olu bɛ ladamu ne de nana sigi ka miiri sisan ko journal en ligne sisan maaw bɛ ka tugu o de la kosɛbɛ maaw tɛ sɛbɛn in san k'a kalan kosɛbɛ n ko ne jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn la n ko n bɛ journal en ligne dɔ kɛ yen bon journal en ligne minnu fɛnɛ bɛ yen sisan fɛn dɔw bɛ yen o b'a jɛ o ye i n'a fɔ ka kunnafoni di bamanankan na a sanfɛ n y'o o ŋaniya siri n bɛ k'o k'a sanfɛ n'o ye ka journal banbara kɛ n y'o rubrique tɔgɔ da ko maraka fama ka journal banbara donc don o don n bɛ kunnafoni di bamanankan na k'a labɛn ka ɲɛ k'a sigi ɲɔgɔn kan mɔgɔw bɛ se k'a lamɛn cogo min na ka kunnafoni sanuman di k'a sabu kɛ kunnafoni dila f'an k'o de faamu jamana bɛ yɔrɔ min na sa a bɛ crise kɔnɔna na kunnafoni dila ye jɔn ye kunnafoni dila ye mɔgɔ ye mun n'a bɛ lafaamuyali kɛ a bɛ kunnafoni di n'o ye ladɔnniyali ye a dɔ la a bɛ ladamu kɛ nka kunnafoni dila tɛ kiiritigɛla ye i tɛ juge ye k'i bɛ kiiri tigɛ i tɛ avocat ye k'i bɛ dɔ dɛmɛ ayiwa e ye cɛmancɛ mɔgɔ de ye ka filɛli kɛ ka lamɛnli kɛ ka lakaleli kɛ ka sɔrɔ ka kuma di bɛɛ ma. Bravo, oh là là, Mali Zoom. Merci monsieur le réalisateur. Voilà. Bon, pour qu'il casse que tani kono, il kan ka kɛ cogo di? I ka téléphone n'o de b'i bolo yalima ordinateur de b'i bolo ɲininikɛyɔrɔnin min bɛ yen u kɛlen don ka fenêtre min dayɛlɛ n'o ye ɲininikɛyɔrɔ ye i bɛ se ka Mali Zoom sɛbɛn yen Mali Zoom o fila de don ka M bɛ Mali Zoom.net n'i y'o kɔngɔn dɔrɔn i bɛ se k'a dayɛlɛlen ye ten kunnafoni bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ rubrique caman bɛ yen an bɛ kunnafoni di politique ko kan an b'a di société kan an b'a di culture kan an b'a di fɛn caman kan an yɛrɛ ye fɛn caman labɛn n'olu ye yɛlɛmaw ye ka don kunnafoni dicogo la olu bɛna k'a kɔnɔna na i n'a fɔ par exemple ziiri mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ a kɔ ziiri a sɛbɛnnen ani a labɛnnen mun bɛ se ka lamɛn an bɛ k'o baaraw kɛ ka kunnafoni di bamanankan na ne yɛrɛ b'o kɛ i n'a fɔ poyi mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ a kɔ poyi ye mun de ye an b'a fɔ ma tubabukan na ko poésie an n'o mɔgɔw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ an b'o fana kɛ o ye an yɛrɛ ka bolonɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye n'an b'a fɔ ma ko touche particulière yaasa mɔgɔw bɛ se ka diya sɔrɔ hali bi journal en ligne na. C'est bien, c'est vrai parce que bibi na téléphone i mana mɔgɔ ye téléphone b'a tigi bolo tigi ɲɛgɛnnen don a bɛ ka téléphone manipuler donc n'i taara nin kan dɔrɔn i bɛ information minnu ɲini dɔrɔn i b'a sɔrɔ journal ni bref vraiment a hakilina diyara ne ye et puis halisa ala ka dɛmɛ kɛ an ye mais e yɛrɛ hakilina ye mun ye déjà i ye journaliste i bɛ baara in na a bɛ san caman bɔ alhamdulillah et puis voilà i bɛ ka baara ɲumanw kɛ don o don e hakilina ye mun ye bi journaliste ka bɔgɔliw ni dantɛmɛ wale min bɛ ka kɛ journaliste la kuma kelen bɛ yen n b'o fɔ fɔlɔ journaliste bugɔ bɛ jamana nagasi dɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ journaliste bugɔ a bɛ jamana a b'a ɲagami a b'a nagasi a b'a tura kunbere kan a y'o bɔ a la dɛ gafu jɛman cɛ tɛ bugɔ dɛ
Abana ka cɛman cɛ awa tɔgɔ bɛɛ lajɛlen cɛ. Awa an k'a fɔ k'a fɔ u k'a faamu jamana fanga marabagaw k'a faamu k'a fɔ journaliste jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana la. C'est vrai. N'i y'a mɛn n'i ye tile kelen kɛ bi ko kunnafoni di tɛ yen. A ma nɔgɔn dɛ. A bɛ gɛlɛya dɛ. A ma nɔgɔn. U b'a to journaliste k'u ka baara kɛ anw de bɛ mɔgɔw bɔ fili la anw de bɛ mɔgɔw bilasira anw de bɛ mɔgɔw lafaamu u b'a to an k'an ka baara kɛ kalimu micro n'o ye sɔngɔnna ye o de b'an bolo ani jatalanin ko wɛrɛ t'an bolo ou bien marifakisɛ t'an bolo u b'a to an ka baara kɛ. Ok o diyara n ye an b'a to k'i reposer sɔnni an ka baro kɔnɔna la ne de tellement ne pressé don k'a dɔn i b'a fɛ ka min fɔ wa n kelen tɛ dɛ lajɛbaga caman fana pressé don k'a dɔn i b'a fɛ ka min fɔ an ɲɛna nka sani k'i da don la juste après ça. Safao ko bi fête d'hiver la ko mun de ye ko mun de si ye a tɛna da bɔ tulo kan sisan ne ba bi fête d'hiver la an bɛ taa fo Dagagun kan an bɛ taa Segu Segu an y'a ye dimanche don Segu wale dɔw talen don sisan Maliba nin kɔnɔ sinon diɲɛ yɛrɛ tagabolo kɛla ye sisan dentunu n'o ye dentunu ye Segu an y'a ye dimanche don ni cɛ wulila ka taa suguda la suguda la giribudennin dɔ de nɔfɛ a taara cɛnin ni minɛ ko f'a ka taa n'a ye diyagoya la donc cɛnin y'i kule k'i firifiri k'i muruti cogo bɛɛ la donc walasa a kana se ka taa n'a ye sugu musow de ye u ye ɲɔgɔn na donc ka wuli ka na olu y'a faamu k'a dɔn a baramɔgɔ tɛ a bɛ fɛ ka cɛnin ta a bɛ taa n'a ye. M'a f'i ye ka kuma latigɛ tɛ an musow n ko n'an musow tɛ dɔrɔn diɲɛ yɛrɛ tun tɛ diya. N'i ye jafariya fɛn fɛn y'aw musow la. Si an musow non musoya yɛrɛ de ka di ni muso tun tɛ diɲɛ kɔnɔ dɔrɔn diɲɛ tun bɛ kɛ fɛn dɔ ye ten maraka fanga wɛrɛw fo aw tɔgɔ cɛ a banna mais c'est vrai ni muso tɛ baara mais ni muso tɛ baara minɛ e yɛrɛ b'a dɔn a man di ka kuma latigɛ tɛ ni muso tɛ kafoɲɔgɔn mun na man di ni muso tɛ jamana mun na man di wa ni muso yɛrɛ tɛ baarada min yɛrɛ la o ye fɛn dɔ ye ten donc musow aw ni ɲɔgɔn tuma tuguni. D'accord n'a ye muso fara ɲɔgɔn kan k'u ka mun ni parfum fɛn n'a yɛrɛ couleur yɛlɛmaw ni cɛw ɲɛkɔrɔla tɛ a fana tɛ yɛlɛ. Awɔ mais n'an fana musow ma to k'o fana kɛ musoya yɛrɛ ye mun ye ni muso yɛrɛ kun bɔra ka ban dɔrɔn a ka dɔn si musoya ye kasa duman ni labɛn cɛ ɲuman de ye musow an bɛ nin bɛɛ kɛ aw kama an bɛ nin bɛɛ kɛ aw cɛw kama an musow bɛ nin bɛɛ kɛ mais il faut que i ka sɔn k'a fɔ an muso bɛ ka nin fɛn fɛn kɛ an bɛ k'a bɛɛ kɛ aw kama. Ne b'an sɔn. Ɔhɔn a banna n'i tora ka nin fɔ an tɛ taa yɔrɔ jan o an ka taa. Ne ba musow de filɛ ka girin cɛ kan sisan donc k'a bugɔ i bɛ bugɔli min yɛrɛ dɔn dɔw yɛrɛ ka langali la k'a bugɔ hali a ɲɛfara kan k'a bugɔ a nitara kan mɔgɔw ka ko la juguya langali la an musow ka bugɔli cogo ma ye dɛ o y'a ci na polisiw de nana sisan ka cɛ ta donc olu taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso de la mais jama ɲɛna ko polisiw taara n'a ye polisiso de la jama y'i kun da deuxième arrondissement kan Segu deuxième arrondissement ka taa yen ka tiɲɛni kɛ ka gaw jeni ka mobili vitriw ci ka tasuma bila yɔrɔw la donc an kɔni bɛ min fɔ c'est vrai mécontentement bɛ yen mais fanga jɔlen n'a jɔyɔrɔ fana na hali b'u ka dɔ fara o kan min ye dentunuko fana ye jamana k'a cɛsiri hali bi cogo min na nin wale jugu in dan bɛ se ka sigi a la n'o tɛ tiɲɛna a bɛ na ni ko wɛrɛ ye maaw hakili tɛ min na nin kɛra Segu dimanche don o tun y'an ka bi fête d'hiver ye ne ba ka da Bon Appétit filɛ jama kulo kan. Bon nin fête d'hiver in n t'a dɔn ni n kan ka kasi de wa n t'a dɔn ni n kan ka yɛlɛ de wa n t'a dɔn ni n kan ka mahun de wa ou bien n kan ka mun de fɔ parce que n bɛna kuma ye tiɲɛ de kan ni anw musolakaw tun ma bɔ nin kɛwale cɛjugu in kalama an t'a dɔn min tun bɛna bɔ a kɔfɛ n bɛ min fɔ geribudenw ka karamɔgɔw ye u hakili to geribuden ninnu kelen-kelenna na parce que n'i taara circulation na bi bi in na i b'a ye geribuden min yɛrɛ caman bɛ si bɔlɔn kɔnɔ geribudenw bɛ tilen bɔlɔn kɔnɔ u tununa o fɛn b'u la o caman t'a dɔn n b'a fɔ den dɔw bɛ yen nɔ bangebagaw bɛ ɲini ka na dɛsɛ den minnu na dɔw yɛrɛ bɛ bɔ dɔrɔn u tɛ geribu ye mais ka taa geribu minɛni ta ka taa wari ɲini ka taa don manamanafɛnw na ne ko t'o ma mais minnu bɛ taa di karamɔgɔw ma n bɛ a fɔ karamɔgɔw ɲɛna k'u hakili to denmisɛnnin ninnu na e ndesani denmisɛnninw bɛ taa d'u ma kalan kama bon a tɔ ninnu n tɛ bɛrɛ dɔw la n tɛ fɛn dɔw diinɛ ta fanfɛla ninnu na n kana taa fɔbali fɔ mais n bɛ se ka min fɔ dɔrɔn u k'u hakili to geribuden ninnu na sabula n'an musow tun ma bɔ nin kalama a bɛ kɛ fɛn dɔ ye kelen filanan ko ne ko population ma maliyɛnw anw de bɛ fa la anw de bɛ ba la anw de ye kelen ye mali mago bɛ sigi ka fɔ de la an bɛ don min na i ko bi mali mago b'a kelen kelen bɛɛ den na mali mago bɛ duwawu la an fɛn o fɛn bɛ yen an kana jɔ an yɛrɛ la denmisɛnnin fara maabakɔrɔ kan an ka duwawu kɛ fasoba in ye
Mali ka diya ka tɛmɛ a kɔnɔnama kan sinon a bɛ sɔn ka kɛ baara ye don nataw la wa n dun b'a dɔn maliyɛn ka limaniya ka bon n b'a dɔn maliyɛn bɛ hinɛ n b'a dɔn maliyɛn bɛ makari n b'a dɔn maliyɛn bɛ sigi ka fɔ fɛ n b'a dɔn maliyɛn bɛ bɛn de fɛ ni ala ni kira sɔnn'a ma an k'an sigi an ka kuma an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ et puis an kana kɛ dalafɔli fɛnɛ ye dɛ an k'an jija an kɛ dusukun waleyaw ye monsieur Seydou Sira maraka fama déjà ye journaliste ye e hakilina ye mun ye nin fait divers in kan nin fait divers in b'a jira k'a fɔ ko janto yɛrɛ la de ka ɲi janto yɛrɛ de ka ɲi parce que denmisɛnninw filɛ u mansaw b'u ta ka t'u di karamɔgɔ ninnu ma k'u k'u kalan de bon karamɔgɔw ni se t'u ye ka u bɛɛ balo u balo cogo ɲuman na don o don u b'u bila ka taa bɔlɔnkɔnɔnaw la delili ni fɛngɛw kɛ o de bɛ na ni nin n'a a ɲɔgɔnnaw ye donc nin hokumu kɔnɔna na sa an b'a lajɛ denmisɛnnin fitininw de don u tɛ foyi kalama ni karamɔgɔ min tɛ se ka mun balo a bila ka taa d'a somɔgɔw ma o ka fisa ni nin n'a a ɲɔgɔnnaw ye donc ça veut dire que sisan kɔni an bɛ yɔrɔ min na sisan bɛɛ de kan k'i hakili to denmisɛnninw na i den don i den tɛ o n'i ye taamasiyɛn dɔ ye mun tɛ taamasiyɛn jɛlen i bɛ dɛmɛ don ɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛsin den tanni ma abana et puis ko fu tɛ ala fɛ yen n'i fɛn fɛn kɛ ala kama n'i ɲɛna waliden dɔ ma k'a bɔ degun dɔ kɔnɔ ala fana bɛ ɲɛ i t'a dɔn ma yɔrɔ dɔ la n'i y'o faamuya dɔrɔn ka ca ala fɛ a bɛ ɲɛnabɔ n bɛ seko k'a bɛɛ fo seko dugutigi alimamiw a mɔnpɛriw a diinɛ ɲɛmɔgɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen a cɛ a muso kɛrɛnkɛrɛnnenya n bɛ seko musow fo aw ye baara min kɛ aw ye baara ɲuman kɛ aw ka kɛta kɛ n bɛ seko muso kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ sera ka nin den fitinin bɔ ɲangata kɔnɔ an ka foli bɛ ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma ka tila k'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ musow ye ko n'an ye nin kɛwale cɛjugu dɔw ye n'an ye jateminɛ dɔ kɛ dɔrɔn an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka se ka waliden b'u bolo parce que n'i ye fɛn fɛn kɛ ala kama ala b'i sara la Potelesi i famana ka ɲɔgɔn baara ɲuman kɛ n ka foli parce que même musow bɔ n ka foli b'i ye Seydou Sira maraka fama an bɛ kalafili waati masurunya la an du journaliste aw journaliste b'a la aw journaliste jɔda bɛɛ mais n ye faro kan de mais c'est ça ok n k'a fɔ cogo di aw bɛ anw ok anw ok non voilà parce que anw journaliste an nu jɔyɔrɔba bɛ jamana ka ɲɛtaa la an jɔyɔrɔba bɛ jamana ka basigi la an jɔyɔrɔba bɛ jamana ka taaɲɛ la wa an jɔyɔrɔba bɛ jamana yɛrɛ ka bɔnɔgɔla la kunnafoni di a kɛcogo ɲuman a bɛ basigi caman don jamana kɔnɔ a kɛcogo wɛrɛ fɛnɛ a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye e hakilina ye mun ye ne hakilina ye mun ye an k'an jija kunnafoni dila i ka kɛ camancɛmɔgɔ ye i ka kɛ camancɛmɔgɔ ye an kana kunnafoni di kɛ nasɔngɔ ɲini ye an kana kunnafoni di kɛ siniɲɛsigi dilanyɔrɔ ye an kana kunnafoni di kɛ an bɛ dɔ dɛmɛ ka d'a kan ka fɔ o de ka d'an ye kunnafoni dila e tɛ juge ye k'i bɛ kiiri tigɛ i tɛ avocat ye i bɛ dɔ lafasa dɔ kan donc o la sa yanni i ka kɛ journaliste yɛrɛ i ye jamanaden de ye jamana kalayalen journaliste ya to la i bɛ caméra bila i bɛ sirajan taama kɛ donc an k'a miiri fɔlɔ ka fɔ jamanadenya kanu o de kan ka bila ɲɛfɛ an ka kɛ an faso Mali fɛ an k'a dɔn k'a fɔ Mali n'a binna a bɛ bin anw de ye ayi silan tɛ kuma tigi la o tɛ journaliste dɔrɔn dɛ fasoden mana kɛ fasoden baara mɔgɔ sugu ka suguya ye faso kanu kan ka bila diɲɛ fɛn bɛɛ ɲɛ i bolo n'o kɛra a ka ca ala fɛ garanti dɔ bɛ faso kɔnɔ an tɛ don a la mais c'est vrai an y'a ye k'a fɔ élection ye tiɲɛni don jamana minnu kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ kunnafoni di sira ye tiɲɛni don jamana minnu kɔnɔ bi a misali kɛrɛnkɛrɛnnen misali bɛ ta yɔrɔ min ka diɲɛ bɛɛ o wuranda de ye kumakɛso dɔ tun bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko arajo Mille Collines a kɛra sababu ye jamana cira maa ba caman de fagara parce que u ye siya dɔ dɛmɛ siya dɔ kan an kana to u ka an sɔrɔ i n'a fɔ misaliya la sisan ko min bɛ kɔrɔn fɛ n'o ye fulaw ni dɔgɔnɔw ka kari ɲɔgɔn na ye n'i y'a ta k'a lajɛ Buthelezi Awa Bɔnta terrorisiw ne t'a fɔ jihadisiw dɛ parce que u tɛ jihadi kɛlɛ la ne b'a fɔ terrorisiw o fana jɔdaba bɛ kunnafoni di la n'i ko jihadisi c'est comme u nana diinɛ kɛlɛ de la alors que mun na diinɛ kɛlɛ la u nana yɛrɛsago kɛ de la donc an b'a fɔ ko terrorisiw n'o ye ko jatigɛwale kɛbaaw jatigɛwale kɛbaaw u bɛ taa don u t'u yɛrɛ kɛ fila ye u bɛ taa dɔgɔnɔw attaquer u t'u yɛrɛ kɛ dɔgɔnɔ ye u bɛ filaw attaquer ka an lafili k'a kɛ i n'a fɔ siya woloma kɛlɛ bɛ an ka jamana kɔnɔ dɔgɔnɔ ni filaw bɛ sigi la san ba caman bi de olu bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ n'an m'an ɲɛ yɛlɛ an kunnafoni dilaw
n'a fɔra ko kunnafoni dilan bɛ ka taa dɛmɛ filaw fɛ bɛ ka taa dɛmɛ dɔgɔnɔw fɛ y'a dɔn tiɲɛni kɛra a ko man nɔgɔn an ka kɛ camancɛ mɔgɔ ye an ka dilanni kɛ an ka dɔgɔnɔw wele an ka filaw wele an ka fɔ Mali kɔrɔni y'an bɛɛ de ta ye dɛ an t'a lajɛ an ka ko dɔ kɛ mun bɛ se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ ne hakili la o de da ka d'an na an ka kɛ dilannikɛla ye kunnafoni di o de élection min setɔ filɛ an k'an jija o yɛrɛ de y'a tiɲɛni yɔrɔ ye o y'a tiɲɛni yɔrɔ ye parce que élection kɔnɔna na journaliste jɔyɔrɔ ye mun ye o ye ka kunnafoni sanuman di kunnafoni min n'a tɛna ni fiɲɛ ye a tɛna ni tiɲɛni ye jamana kɔnɔna na k'a sɔrɔ i ma dɛmɛ dɔ fɛ an ye faamuyali sɔrɔ la i ni ce o ɲɛfɔli ɲumanw na an ye déjà malizoom.net a tɔgɔ jɔn in dɛmɛ k'a tɔgɔ choisi tɔgɔ in ka di parce que a retenu ka di tɔgɔ dɔw bɛ n'a compliqué don souvent a ma nɔgɔn dɔɔni hali denmisɛnninw tɛ se k'a fɔ parce que an dun teri denmisɛnninw mana don fɛn min na dɔrɔn ala barika la o ko ye bafu ye bon denmisɛnnin dɔw bɛ se k'a fɔ déjà i ko k'i bɛna ziiriw bɛna k'a la poliw bɛna k'a la denmisɛnnin dɔw bɛ papa journaliste dɔ bɛ yen nɔ malizoom.net donc i to don fana ka ziiri dɔ lajɛ k'a fɔ n ye ou bien ainsi de suite la voilà déjà an yɛrɛ ɲɛ bɛ nin ye ja dɔ ye i ni c'est vous-même, n'est-ce pas? Nin ne de diplôme bɛ ne bolo. Diplôme bɛ bolo, nin diplôme jumɛn ye? Nin ye journaliste sugu ka ca. Journaliste dɔw bɛ yen olu bɛ balontan dɔrɔn de kuma fɔ, dɔw bɛ yen olu bɛ politique kuma dɔrɔn de fɔ, dɔw bɛ yen u bɛ culture kuma dɔrɔn de fɔ. Nka journaliste dɔw bɛ yen ale de ta ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye. O ye jumɛn ye? Parce que n'i b'o kɛ n'i bɛ i kɔlɔsi i bɛ bila bɔrɔ kɔnɔ k'i ci kosɛbɛ. Awɔ. Ne ba de y'a daminɛ ko journaliste dɔw bugɔla y'a dɔn kɔni. Ale bɔrɔ kɔnɔ bila ka teli dɛ. K'i bila bɔrɔ kɔnɔ k'i a datugu i da la k'i ci kosɛbɛ. A bɛ fɔ o de ma ko journaliste d'investigation. O ye jumɛn ye? Tɔw b'a fɛ ka ko min tugu tiɲɛnikɛlaw b'a fɛ ka ko min tugu e ka t'o sɔgɔbɛ k'o labɔ ka n'o fɔ mɔgɔw ye a bɛ fɔ o de ma ko journaliste d'investigation USAID mɔgɔw olu de ye an mɔgɔ dama dama an journaliste dama dama u ye sugandili kɛ u y'a woloma kosɛbɛ u y'an mɔgɔ dama dama fara ɲɔgɔn na an minnu ye garijɛgɛ sɔrɔ o tɛ an b'a dɔn ni tɔw ye dɛ an de ye garijɛgɛ sɔrɔ u taara n'an ye ka taa dɔgɔkun kelen formation kan ni tubabukɛ min filɛ nin ye n'ale jara formation kuma kosɛbɛ a kɛra n terikɛ ye a tɔgɔ de ye Vincent Bourguin donc u y'ale ta ka bɔ fɔ Suisse USAID mɔgɔw u y'a ta ka bɔ fɔ Suisse ka na n'a ye k'a kana dɔgɔkun kelen kalan kan journaliste d'investigation na n'o ye ko dogolen labɔbagaw ye a nan'o kalan kan o kalan kuncɛlen u ye diplôme de ta ka d'an ma USAID ka projet dɔ bɛ yen ko Mali Justice Project donc olu ka dɛmɛdonɲɔgɔnya o de ye nin ye donc u ye jɔnjɔn di ne ma k'a fɔ ko ne kɛra o ye nka ne ye diplôme minɛ jɔnjɔn in n y'a minɛ nka n sirannen don ka sababu kɛ bɔrɔkɔnɔdon man di n ye ayi saya tɛ dɔrɔn ni ala ni kira sɔnna ma i tɛ to bɔrɔ kɔnɔ vraiment c'est bien félicitations ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye bon n b'a fɛ ka ɲɛfɔli kɛ tɔgɔ in nana cogo min na malizoom.net nana cogo min na ni a gɛlɛyara dɛ n ka informaticien mun bɛ site sigi ɲɔgɔn kan n ye tɔgɔ 15 fɔ an y'o bɛɛ don cakɛbaranin kɔnɔ o bɛɛ ye dɔ ta ye donc ne nana miiri ka miiri n ko sisan journaliste ka baara ye mun ye kunnafoni filɛ yɔrɔ jan k'a sama ka na n'a ye mɔgɔw k'a ye kunnafoni ka baara gouvernement ka baara y'o ye donc a bɛ fɔ o de ma ko zoom ka sin ka fɛn to yɔrɔ jan k'a sama ka na mɔgɔw k'a ye ka ɲɛ pour que mɔgɔw ka kunnafoni dogolenw ye ka ɲɛ kunnafoni dabirilenw k'u ye ka ɲɛ ŋunuŋunu k'olu yɛlɛma k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye parce que ŋunuŋunu de b'an lafili kosɛbɛ n'o ye rumeur ye ŋunuŋunu ale bɛ mɔgɔw lafili kosɛbɛ alors que kunnafoni jɛlen bɛ yen nka kunnafoni jɛlen bɛ se ka labɔ cogo di fo journaliste k'a ka sɛgɛsɛgɛli ni ɲinini ni fara ɲɔgɔnnaw kɛ ka fɛnw da ɲɔgɔn ma k'a lajɛ mun ye tiɲɛ k'o ta juguman in k'o bila ɲamanminan kɔnɔ donc a nana o de sira fɛ n ko n bɛ zoom kɛ kunnafoni kan ka maliyɛnw ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ voilà o kosɔn ko malizoom.net ka se ka couleur fɛnɛ kɛ nin ye an ka Mali taamasiyɛn de ye vert jaune rouge vert o y'an ka kungokolo ye k'a jira k'a fɔ kungokolo sabatilen bɛ Mali kɔnɔ nɛrɛ o y'an ka dugu jukɔrɔfɛnw taamasiyɛn ye bilenman in o tɛ maa minnu joli bɔn yaasa jamana ka yɛrɛ sɔrɔ o y'o ye dɛ n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o de ye malizoom ye d'accord tiɲɛna a cɛ ka ɲi puis voilà tɔgɔ ma ɲini yɔrɔ jan halisa ala ka dɛmɛ k'an ye i da sera yɔrɔ dɔ ma sisan journaliste dɔw ka baara bɛnnen don seko ni dɔnko i y'a fɔ cogo la nɔ voilà o yɔrɔ la an ka foli bɛ groupe de nouveau journaliste bɛɛ ye ka Mali journaliste bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka baara kɛ journalisme ta fanfɛla la mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ presse kunnafoni di yan ne mɔ an ka foli bɛ ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an bɛna jaabi yir'u la sunkalo waati la ne ko an ka seko ni dɔnko tigilamaw u bɛ balo cogo di parce que concert bɛ nɔgɔya bon denguli yɔrɔ hali ni denguliw bɛ kɛ i b'a sɔrɔ foyi tɛ k'a la jama dalajɛ tɛ k'a la ne ba
kalo kelen posi de don donc a bɛ ɲɛ bila a bɛ ɲɛ bila i n'a fɔ hali didenw fana tɛ ten animateurs caman fana bɛ ten minnu ta ye grand public animation ninnu ye donc caman fana bɛ taa congé la a bɛ préparer k'a fɔ kalo kelen min natɔ filɛ nin y'an ka pause ye sinon nin y'an ka congé technique ye donc o la sisan il faut prévoir. sunkalo ok sunkalo waati la u bɛ moni mun kɛ ndesani an ka journaliste dɔ sera u ma n'u ye baro kɛ n'o ye ne yɛrɛ denkɛ ye Usumani Sakara ale n'u ye baro minnu kɛ an ka jɛ k'o ja lajɛ. Tengo monsieur Sila la Sila on a vu caman réseau ninnu kɛlen don vente en ligne bɛ yen wari sɔrɔ sira caman b'a kan mais je vois que e ta dɔrɔn il suffit seulement ka don recherche kɔnɔ tu tapes Mali Zoom tu as accès à l'information mais n'a kɛra fufu ye ten Sila yɛrɛ ta y'a la jumɛn ye maraka fama ta ye jumɛn ye voilà maraka fama n'a ka équipe parce que mɔgɔ dɔw bɛ n kɔ minnu bɛ n dɛmɛ baara in na n'an tora k'a kɛ fute nasɔngɔ di dɛ parce que baara in a ka gɛlɛn kosɛbɛ mɔgɔ dɔw de bɛ n kɔ n kelen don minnu fara n kan bon a don nataw la yɛrɛ n bɛ fɛ k'a jama caya pour que funɛgɛni minnu bɛ yen n'olu donna journaliste la sisan o fana bɛ se ka baara kalan n kɛrɛfɛ ka se a la ka sabula o fana y'a gɛlɛmanba ye dɔw bɛ se baara la mais ka mɔgɔ wɛrɛ kalan o ka gɛlɛn o ma bon Dieu merci aujourd'hui bɛnkan yɛrɛ la n ye mɔgɔ caman kalan n ka kalandenw ka ca yɔrɔ ɲɛfɛ bi a dɔw bɛ baara sanfɛ baaraw la kosɛbɛ bon ni an ka fɛn ye fu de don k'a sababu kɛ fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min nana n'a ye o ye Mali kanu de ye Mali kanu